بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا اليوم الناقض الرابع من نواقض الإسلام: من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غيره أحسن من حكمه، كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. أمي الله تعالى تنو كسي أنما كوينين كي على كتيرين باكا أنا كسودونغو أنا كصحابة سنمو أني ماما ممنا تقول أن بارج من كلي فقطاسي الكيما جودوما أمالا ديلي على كان صرب بارج من كلا وشلا أنا ولا نبي دفع من كونو ألسا الإسلامية تين فنتان مبين الإسلامية بتيني سببي أين فلو كفلانا فو كسبانا فو بي أمين النانا رتنا الله تعالى كجين ونانا يدمي من يعتقد نما من يدنيا أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم كفر منتي على كان النبي نمان كتاسرائي كسي النما باي أكمل كود دفالين له من هديه كتم على كتاسراك، أو ولما أن حكم غيره كدنيا كفو كما وري كيري أحسن وكاي من حكمه كتم على كراكا كتيكا ما وري كتي ديلي كو كاين على كراكا كتي ديلي صلى الله عليه وسلم، كالذي إنا فما منتقلما يفضل حكم الطواغيت نابي دانتم ولي تقلمو أني دانتم فيهم شيطانولا أبي أولوكا كتبلا على حكمه على كراكا كتي نيما صلى الله عليه وسلم، ولاني ولي كبغا وكا كتي دمائي فهو كافر كو كافر يالينو. نيمو فلاني نيندي إسلامية تنفين ناني نايم تنفين ناني دمائي كادنغانيا كافو كو تاسرا وربين ودفالين له كتمالا كراكا تاسراكا صلى الله عليه وسلم، ولي كو كتي وربين كتي منكاين على كراكا كتي نينينك إكا دون كافو إكا دينا بيتشامي بوس دينا كولونالا ودلو يدمائي الله تعالى كما كان بيأكو فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. أكو أتوين من كالي إمالا أتلي من يفهم فوكا إريكا كيريتيغي ونينيوان تفانا فمو نو فرا نيوانكو أكوينينا وكرا يدمائي لمن ياتي سورة أمبلو فانا كو سينكا دي ألاكرام صلى الله عليه وسلم ولا نما مو دورك كتيبي والما تابلو وربين او تابلو ان كاين ألاكراكا تابلو او كتين دفل نغت مكراكا كتيكا يعني آية فمونيويا على كل من ياتي سورة نمو ماكي يكون جانا ولا كسبه ان ندوما لمن يسرو وكرا دي كافو كي بولا كافريا اترا كافريا كونالا وتشويا كلنا الله تعالى كو إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم أكوني القرآن مفلاني أبي مولا كندا
ko bila sira kan sira mun b'a la n'o de tilelen don ka tɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan ne e ye dɔ wɛrɛ dɛŋaniya ko tilelen don ni kira ta ye a bɛ n'a fɔ ye ni aya in fana nkalontigiya o cogoya kelen na Allahu Taala ko jinɛw ka kibaruya la inna sami'na qur'anan ajaba anw ye kɔrɔna kalankan mɛn kabako bɛ mun kalan kɔnɔna la yahdi ila rushdi a bɛ maaw kanda ka taga sira tilenni ma kanda bɛ mun kɔnɔna la fa amanna bihi anw limaniyala ma ni mun filɛ nin ye a dalilu ye alikɔrɔna kɔnɔna la alakira yɛrɛ ka sunna kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdullahi ka hadisa bɛ yen k'a fɔ ko kira tun kɛla n'a ye khutba kɛ a b'a fɔ a ka khutba kɔnɔna la inna khayra alhadithi kalamullahi ko kumaw la sɔn hɛrɛ ma o ye ala ka kumakan ye wa khayra alhadi hadiyu muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko taasiraw la taasira hɛrɛ ma o ye muhamadu ka taasira ye kisi ani nɛɛma b'a ye ko alakira tun bɛ nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ka da nin dalilu de kan sa dɔnnikɛlaw ko k'a fɔ fɛn mun bɛ maa bɔ diina kɔnɔ a dɔ ye n'i y'a dɛŋaniya ko taasira wɛrɛ bɛ yen o dafalen don ka tɛmɛ alakira ka taasira kan o kɔrɔ ye jumɛn ye maa dɔ ka fɛn dɔ d'i ma ko nin baara o ni alakira ta bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ e ka sɔn k'o minɛ k'o baara ka kira ta to yen n'i y'o kɛ e y'a dɛŋaniya ko taasira wɛrɛ bɛ yen o ni kira ka taasira bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o cogoya kelen fana la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kiti mun di an ma fɛn dɔ la o kiti ka di ma i ka tila k'a fɔ ko kiti in tilennen tɛ kiti wɛrɛ bɛ yen o tilennen don n'o ye jɔn wɛrɛ ka dilen danfɛn wɛrɛ ka dilen e k'o ta ka alakira ta to yen kisi ani nɛɛma b'a ye nin wali mun filɛ nin ye n'i y'o dɛŋaniya i dusukun na ko nin de ka ɲi ni kira ta ye i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ bɔ diinɛ kɔnɔna la ka d'a kan n'i ko la ilaha illallah o bɛ ala kɛlɛbagantiya ko fɔ muhammadu rasulullah o bɛ ala kira tuguɲɔgɔnyali ko fɔ sallallahu alaihi wasallam o la maa mun b'a dɛŋaniya ko ala kira ka taasira o de ye taasiraw la taasira ɲuman ye maa mun b'a dɛŋaniya k'a fɔ kira ka kiti o de ye kitiw la kiti dafalen ye o tigilamaa de ye limaniya jɔn ye nka mun b'a dɛŋaniya k'a fɔ kira ka taasira o de taasira tilennen taasira wɛrɛ bɛ yen mun tilenen don ka dafa ka tɛmɛ a kan wali kira ka kiti o tɛ kiti dafalen kiti wɛrɛ bɛ yen mun ka ɲi ni kira ka kiti ye o dɛŋaniya bɛ maa mun bolo a dusukun na n'a b'a waliya o tigilamɔgɔ bɛ bɔ diinɛ kɔnɔ ni o sababu ye ka da nin kɔrɔna aya kofɔlen ninnu kan ani alakira yɛrɛ ka hadisi sallallahu alaihi wasallam nin de ye alisilamɛya tiɲɛfɛn naaninan ye an bɛɛ k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la lahalaya dɔ bɛ se ka kɛ yen maa dɔ bɛ kɛ yen a b'a dɔn ni alakira ka kiti ye nka ale yɛrɛ ka limaniya lafuna ni dɔgɔn labatoli kama a bɛ se ka a fɔɲɔgɔnya o ni mun y'a dɛŋaniya k'a fɔ ko kira ka kiti in man ɲi a dusukun na olu tɛ lahalaya kelen na o cogoya kelen fana la maa dɔ bɛ se ka kɛ yen a b'a dɔn kira ka taabolo de ye nin ye nin de ye taabolo ɲuman ye o dɛŋaniya bɛ a yɔrɔ nka limaniya dɛsɛ ani nin dɔgɔn labatoli sababu la o b'a to a bɛ jɛngɛ ka bɔ kira ka taabolo ma ka dɔ wɛrɛ kɛ o tigilamaa tɛ don nin kɔnɔna la nin ye maa jɔn de ko ye maa mun bɛ yen n'a y'a dɛŋaniya yɛrɛ de k'a fɔ taabolo wɛrɛ de bɛ yen mun ka ɲi ni alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam o de bɛ a dusukun kɔnɔna la o la o mun b'a dusukun kɔnɔna la o de ye ko don nin kɔrɔfɔ in kɔnɔna la dɔnnikɛlaw ye o de fɔ a la a ka kan an k'o yɔrɔ in faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ dɔw bɛ se ka kɛ ale dalen don nin de la nka limaniya dɛsɛ a la ani nin dɔgɔn labatoli a bɛ kɛ sababu ye k'a to a bɛ dɔ wɛrɛ kɛ mun tɛ o ye o tigilama o tɛ don maa kɔnɔ maa mun y'a dɛŋaniya dusukun na ko nin man ɲi o la n'i y'a dɛŋaniya dusukun de la k'a fɔ ko nin man ɲi i k'a dɔn k'a fɔ i bɔli diinɛ kɔnɔna la dɔnnikɛlaw ye o fɔ k'o sabati nin na ka d'a kan a b'i n'a fɔ e ala ka kumakan sɔsɔ ka ala kira yɛrɛ ka kumakan sɔsɔ sallallahu alaihi wasallam i ala ka kumakan nkalontigiya ka kira yɛrɛ ka kumakan nkalontigiya an b'a la deli
ala k'an bɛn sababa ma diina faamu ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye n'a y'a faamu ala k'an dɛmɛ baara ko ɲuman na ala ka dɔnniya k'an bolo dalilu ye ala k'a k'an bolo seere ala kana k'an kan dalilu ye هذا وصلى الله على نبينا محمد وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.